ci filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛ tɛnɛdonya la octobre kalo tile 11 san 2021 kibaru min b'an bolo ka lase aw ma bi Fanta Dunbiya Rokiya Dunbiya ale ni Mariam Diallo nunu zon saba kɔni minɛlen nunu bɛɛ lajɛlen kɔni ye musokɔrɔba ye. Fanta Dunbiya bɛ san 42 la, Rokiya Dunbiya kɔni bɛ san 44 na, Mariam Diallo bɛ san 42 la. Ko nunu musokɔrɔba nunu kɔni cilen ka taga magasin ba kɔnɔnaw la ka jateminɛli kɔni kɛ ka u ka minɛ ɲɛnamaw kɔni suɲɛ n'o kɔni ye tisiw ye, vaxiw ale ni borode dagɛlɛnw. N ka suɲɛni kɛcogo kɔni ko bɛɛ lajɛlen ye jateminɛli k'a la ko barisa ko bitigiba camantigi kɔni taara u ka plainte déposer ka yira k'a fɔ olu kɔni ka minɛnw b'a la ka suɲɛ. Dɔw yɛrɛ y'a miiri k'a fɔ k'u ni denmisɛnnin minnu b'a la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu de kɔni bɛ k'u ka minɛnw suɲɛ. Nka ninnu kɔni nɔ minɛla Jikɔrɔni Para mɔgɔ kɔni fɛ ko bitigiba dɔ kɔni bɛ Jikɔrɔni Para olu mɔgɔ kɔni ka magasin kɔnɔna la ko musokɔrɔba ninnu kɔni k'u fɔlɔla ka mɔgɔ fɔlɔ de bila ka taga o kɔni tagara o ye jateminɛliw kɛ k'a layɛ tisi ɲɛnama ninnu bɛ sɔrɔ fan min fɛ ani caméra de surveillance yɛrɛ position kɔni bɛ cogo min na ko kɔfɛla de la a sɔrɔla k'a tɔw wele olu kɔni kɔnɔna na nka o kɔni ye u nɔ minɛ barisa u y'a u minɛ suɲɛni na. Minɛlen 14e arrondissement kɔni polisiw fɛ olu kɔni y'u bagabaga kosɛbɛ yanni u ka tiɲɛ fɔ a ma nɔgɔya o kɔfɛ k'u kɔni ye tiɲɛ fɔ barisa a yɛrɛ k'a fɔ ko zon kɔni bamananw ka fɔ la ko zon kɔni dafasa jalen don kosɛbɛ nka preuve kɔni tun bɛ yen barisa u kɔni yera caméra de surveillance la. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ Ɲɔnɔ mara la n'o o bɛ Segu kɔnɔna la o commune dɔ bɛ n'o tɔgɔ ko Mariko kilomètre 15 de bɛ ani Ɲɔnɔ cɛ. Donsow kɔni ni yen nɔ jatigɛ wale tabaw kɔni maaw karila ɲɔgɔn na maa caman bolila tellement que bolibaga cayara Mariko kɔni mara la hali sɛnɛ yɛrɛ ma se ka kɛ. Ɲɔnɔkaw ko k'olu dusumakasilen don olu tɔɔrɔlen don. U ka dugu dɔ kɔni fana bɛ yen n'o tɔgɔ ko Farabugu kɔni ko o kɛra djihadistes ta ye. Segu kɔni marabolo kɔni sécurité kɔni na a tɔ de bɛ ka détériorer ka taa fɛ dɔw de bɛ ka fara jatigɛ wale tabaw mɔgɔw kɔni ka tɔɲɔni kɔni kan. Jumadonya tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ Fuseni Keyita cour d'assises mɔgɔw kɔni ye ale juger san 3 wa da yɛrɛ tɛ don a ka kuma na fɔlɔ. Fuseni Keyita kɔni yera maramafɛnw kɔni feereli la n'o ye guerre yɛrɛ bɛ kɛ ni marifa minnu ye a n'a ɲɔgɔnna caman. A yɛrɛ k'a fɔ Fuseni Keyita kɔni kelen tɛ baara in kɛ. Fuseni Keyita y'a jira k'a fɔ ko ale ni Damanjawara tɔgɔ dɔ de bɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ko lien wɛrɛ t'u cɛ affaire kɔni kɔ ko barisa ni min mago bɛ min na o bɛ o tigilamɔgɔ wele o bɛ na o fourni o la o ye o ko bannen ye. Fuseni Keyita kɔni ye baliku ye wa dutigi don denbayatigi don barisa muso 2 b'a bolo ale ni den caman. Cour d'assises mɔgɔw kɔni ka ɲininkaliw kɔni kɔfɛ a kun yirala k'a fɔ ko Fuseni kɔni ni entreprise terroriste dɔ kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka Fuseni Keyita y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ manamafɛnw feere illégalement mais ale kɔni ni entreprise kɔni tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo o kɔnɔna la ko o kuma in kɔni tɛ tiɲɛ ye. Nka cour d'assises mɔgɔw kɔni ka décision laban kɔfɛ a yira k'a fɔ Fuseni Keyita kɔni bɛ san 3 kɛ kaso kɔnɔna la wa da tɛ don a ka kuma na fɔlɔ. Kibaruya laban min b'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ Gloria Narvaez n'o kɔni ye Colombiens ka diinɛ ɲɛmaa dɔ ye. Sœur Gloria Cecilia Narvaez ale kɔni bilala djihadistes fɛ barisa a minɛlen kun don u fɛ a bɛ san 4 ale ni kalo 8 bɔɲɔgɔnko bɔ. Président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye a reçoit palais kɔnɔna la. Jean Zerbo n'o ye archevêque ye Bamako ale tun bɛ o masala kɔnɔna la. A yira k'a fɔ ko Vatican n'o ye communauté chrétienne dɔ ye o Rome kɔni marabolo la olu maaw y'u seko kɛ kosɛbɛ musokɔrɔba in ka dabilali la. A yira k'a fɔ ko kabini mois d'avril tɛmɛnen ka don mai kɔni kɔnɔna la k'u kun kan ka musokɔrɔba in labila ko nka ko faamuyalibaliya dɔw donna kow kɔnɔna la. Musokɔrɔba in kɔni minɛlen kun bɛ djihadistes fɛ yaragali yɛrɛ nɔfɛma dɔw kɔni. Laseli minnu kun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin ye an b'a fɔ aw k'an bɛn.